Juma joué kalo kile tan san ba fila ni mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS TV channel musomanin cɛw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ni k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni k'olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ Alisa an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛ olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kunu alamisa juin kalo tile 9 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu ye opération baw yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci walimaw la n'u ka bolimafɛn 3 yɛrɛ kɔni tiɲɛni yɛrɛ kɔni ANEFIS localité kɔnɔna na. Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in localité fantan naani bɛɛ lajɛlen walasa ka se ka banbaci walimaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wa wagati laban na an ka Mali fintigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 ko o don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw ye opération caman kɛ an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka dimi juguba de kɔni don banbaci walimaw la ni banbaci wale maa 100 ani kɔ bɔɲako yɛrɛ kɔni fagalen ye ni localité kofɔlen nin yɛrɛ kɔnɔna tile kelen kuntagala kɔnɔna na. Alisa an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer u ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la bolokɛsi localité yɛrɛ kɔnɔna k'u kɔni taara bɔ yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan ni sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ kofɔlen ye banbaci walima ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ de kɔni ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u ka maa minnu joginna u bɛ t'olu yɛrɛ kɔni furakɛ o dɔgɔtɔrɔso kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni a ka Mali fintigilakaw olu ye fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka dɔgɔtɔrɔso kofɔlen yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halaki. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min a bɛ wagati caman yɛrɛ kɔni bɔ min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ye shisha donni a feereli ale ni a melen yɛrɛ kɔni interdit an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni hali n'a sɔrɔ an ka autorités yɛrɛ kɔni ye ni shisha kofɔlen yɛrɛ kɔni interdit u n'a taw ta maa dɔw yɛrɛ kɔni b'u dogo ni ka shisha yɛrɛ kɔni min jamana in kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni bɔra an ka Mali jamana kɔnɔna na arrêté ministériel min yɛrɛ kɔni signera an ka jamana ministère caman yɛrɛ kɔni fɛ ni arrêté ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka ministère yɛrɛ kɔni bɛ sariya gɛlɛnw yɛrɛ kɔni ta shisha ko yɛrɛ kɔni hukumu na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka shisha feereli a sanni ale ni a mini yɛrɛ kɔni ko gɛlɛya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni nin fɛn kofɔlen ye ale ka se ka si latunu ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Min an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ni o ye DGCC maaw ye olu kɔni bɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'olu ka baara bɛnnen tɛ tajimafɛnw dɔrɔn yɛrɛ kɔni contrôle dɔrɔn ma an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni DGCC ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu kɔni taara contrôle yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako quincaillerie caman yɛrɛ kɔnɔna o contrôle yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni DGCC ka cɛdenw olu kɔni taara bɔ a kalama k'a fɔ ko quincaillerie dɔw bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna olu kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ciment yɛrɛ kɔni feereli ma sɔngɔ la sɔngɔ min yɛrɛ kɔni bɛ état ka sɔngɔ fɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni DGCC maaw yɛrɛ kɔni o quincaillerie kofɔlen nin datugu Bamako kɔnɔna na. Wagati laban yɛrɛ kɔni na kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka boli bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan kunnafoniya min na tun bɛ ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Maroc ka farikolola ɲɛnajɛ ministre yɛrɛ kɔni ko ale kɔni bɔra ni ka déclaration dɔ kɛ ni ministre yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ
ko Maroc ka tagali yɛrɛ kɔni Coupe du Monde yɛrɛ kɔni na k'a tɛ ka taa farafina représenter ko Maroc jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka Maroc yɛrɛ de représenter Coupe du Monde yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni a kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ farafina continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Maroc ka farikolola ɲɛnajɛ ministre ale bɔni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni kuma min bɛ ka fɔ bɔlɔlɔsiraw kan k'ale y'o fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko ni kuma nin yɛrɛ kɔni ma bɔ ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. Alisa an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirimɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na opération yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛn olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2026 min ka état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 kuntagala bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni continuera opération yɛrɛ kɔni fɛ ANEFIS secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération minnu kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni si latunu ni ka bɔ ni yɔrɔ kofɔlen na wa état major kɔni b'a perepere k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni bɛ ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ale ni kɛlɛkɛcɛw de ye dugumana yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati laban nin yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw y'olu kɔni bɛ ka u ka opération yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ wa opération nin yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANEFIS localité yɛrɛ de kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko ka sanga ni opération yɛrɛ kɔni cayali ye kosɛbɛ an ka jamana kɔni na nin wagati in na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye farapu wɔɔrɔ kura wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsi banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni o farapu wɔɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko farapu wɔɔrɔ ninnu kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maaw ka bolimafɛn 3 yɛrɛ kɔni halaki wa a kɔni yirala k'a fɔ ko banbaci wale maa caman fɛnɛ bɔnɛna ani na k'o dabɔ an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka nin farapu ɲumanba nin yɛrɛ kɔni na ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye hiérarchie militaire ale kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka nin opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw la sanga ani wagati ni ka wuli ka banbaci wale maaw ɲini k'u nana minali ni k'u bɔnɛ u ni na ANEFIS localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka autorité militaire yɛrɛ kɔni olu bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'u cɛsiri bɛ halisa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka se ka pétition yɛrɛ kɔni boli banbaci wale maaw kan kosɛbɛ ale ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ n'u cɛsiri halisa ka continuer u ka opération de sécurisation baaraw yɛrɛ kɔni fɛ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen la fo ka taa fɔ jamana in yɛrɛ kɔni basegira halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na a kɔni yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 don ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa olu continuera u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ opération minnu bɛ ka kɛ walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila communiqué min yɛrɛ kɔni carila araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka état major général des armées ale b'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw ka nin opération nin yɛrɛ kɔni an ka jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔ ko opération nin yɛrɛ kɔni sen fɛ ko ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔ na kan ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw kɔni ye farapu 8 de kɛ yen nɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye o farapu 8 minnu yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔ na o farapu in ɲɛna kosɛbɛ ka da ka farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maaw ka bolimafɛn 6 de tiɲɛ banbaci wale maaw ka moto 4 fɛnɛ tiɲɛna min fɛnɛ banbaci wale maa 30 ani kɔ bonya ko olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɔnɛna u ni na ko dabɔ an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka nin farapu ɲumanba nin yɛrɛ kɔni na minnu kɛra ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na état major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin wale nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko opération kɛra an ka jamana localité wɛrɛw yɛrɛ kɔni na ko opération kɛra jamana localité minnu na o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bulkesi Fajola Marakakungo fo ka taa se Farabugu yɛrɛ kɔni ma ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ nin localité nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération minnu kun kɛ kun de walasa ka se ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ état major b'a yira k'a fɔ ko ni opération minnu kɛra nin jamana localité tɔ nin yɛrɛ kɔni na ko opération nin yɛrɛ kɔni sen fɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu ye farapu 10 yɛrɛ de kɔni kɛ ko an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni o farapu 10 minnu kɛ an ka jamana localité nin yɛrɛ kɔni ko kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maaw ka base logistique 4 yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛ
ko banbaci wale maa 100 ani kɔ bonya kɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni fɛnɛ fagara ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sibaya bɛɛ an ka Mali fintigilakaw bolo min yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna bɛ sinsin a kan kosɛbɛ kama wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw ale ni u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni kalisa u cɛsirilen bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni senfɛ opération minnu yɛrɛ kɔnɔ u bɛ banbaci wale maaw ɲini u bɛ maa ninnu kɔlɔsi wa u b'u bɔnɛ u ni na jamana in fantan a 4 bɛɛ lajɛlen la k'an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni bɛ ka wale min kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛkun de ye ka jamana kɔnɔdenw ka lakanako tɔ sinsin kosɛbɛ hali ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali jamana ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi mi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa olu kɔni cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen la walasa min ye malidenw n'u bolola fɔ olu ka lakana ka se ka sabati wa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye olu ka si latununi ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye k'olu ye sanfɛla ale ni duguma opération kuraw yɛrɛ kɔni kɛ bolokesi zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération minnu kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na opération yɛrɛ kɔni kun kɛkun de ye walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli ka bɔ bolokesi localité yɛrɛ kɔnɔna état-major général des armées ka kɔrɔfɔla a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni ma girin dɔrɔn ni ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ k'u ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de sɔrɔ renseignement minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛkɛlɛkɛminɛ olu sera ka taa bɔ banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan dɔ yɛrɛ kɔni yɔrɔ kan n'a yirala k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko dɔgɔtɔrɔso dɔ de bɛ u bolo yen nɔ u bɛ min yɛrɛ kɔni utiliser ni k'u ka maa joginnenw yɛrɛ kɔni furakɛ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maaw ka maa minnu yɛrɛ kɔni mana jogin walima AES jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka maaba minnu yɛrɛ kɔni mana na jogin k'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ taa ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso kofɔlen de la k'u furakɛ yen nɔ ko min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛ olu de taara sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɛ sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛnna jateminɛ yɛrɛ kɔni na banbaci wale maaw ka dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ kɔni sanfɛla la ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw kɛlen ni ka jaabi sɔrɔ min y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni utiliser don banbaci wale maaw fɛ k'a k'u ka furakɛli yɔrɔ de kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa minnu mana jogin kɛlɛ kɔnɔna na u bɛ taa n'u ye olu bɛ furakɛ o yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka farapu caman kɛ ni ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ma ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni farapu min kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma farapu in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan farapu ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dɔgɔtɔrɔso kofɔlen fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halaki communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état-major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka yira k'a fɔ k'halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka continuer opération surveillance opération de reconnaissance fo ka taa se opération d'évaluation yɛrɛ kɔni ma k'halisa min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka continuer o baara nin yɛrɛ kɔni fɛ nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa n'u ye banbaci wale maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni yɔrɔ kofɔlen na walima n'u ɲɛ bɛ menace wɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka se jamana kɔnɔdenw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o menace nin bɛɛ lajɛlen si latununi ka bɔ yen walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolola fɔ olu ka lakana ka se ka sabati ne yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'halisa olu kɔni cɛsirilen bɛ banbaci wale maaw ni u nana minɛli ale ni u bɔnɛni na u ni na baaraw yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni shisha min ko kɛlɛli an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u bɛna o ko tɔ gɛrɛn tɛ kosɛbɛ ni arrêté interministériel kura dɔ yɛrɛ kɔni talen don tɛmɛnenw na arrêté interministériel min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka dɔ fara shisha yɛrɛ kɔni interdit sariya yɛrɛ kɔni gɛlɛya kan an ka Mali jamana kɔnɔna na ko bɔlɔnɔ bilala ni arrêté interministériel yɛrɛ kɔni na tarata tɛmɛnen de juillet kalo tile 7 san 2026 wa arrêté interministériel kura yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni arrêté kɔrɔ min yɛrɛ kɔni kun taara san 2022 août kalo tile 15 a bɛ kɛ sababu ye ni ka o arrêté yɛrɛ kɔni abrogé ka bɔ yen nɔ wa ni arrêté interministériel kura yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka min yɛrɛ kɔni ye shisha ye k'ale yɛrɛ kɔni interdit an ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye shisha ladonni an ka Mali jamana kɔnɔna na a dilanni an ka Mali jamana kɔnɔna na a dili an ka Mali jamana kɔnɔna na a feereli k'a minɛ k'a bila i ka so shisha publicité kɛli
feereli shisha doni bala shisha minan tɔ fo ka taa se aramu yɛrɛ kɔni ma aramu bɛ utiliser shisha yɛrɛ kɔni na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni interdilen don an ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ni arrêté interministériel kura min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin an ka Mali ministres yɛrɛ kɔni fɛ arrêté ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa o maa bɛ yen nɔ e b'i kulo ja ni ka nin wale in kɛ ka sɔrɔ interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ɲankili min yɛrɛ kɔnɔna na tan ne k'i sɛgɛrɛ dɔ farala o ɲankili in fɛnɛ juguya yɛrɛ kɔni kan ko shisha dilannen walima a donni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko kɔni interdilen yɛrɛ kɔni don wa maa o maa e y'i kulo ja ni ka nin wale in yɛrɛ kɔni kɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲankili bɛ se ka ta ni k'i sɛgɛrɛ i ka ɲankili yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ min ye o de ye i bɛ se ka san 1 fo ka taa san 3 kaso kɛli yɛrɛ kɔni baaraw kɛ wa i bɛ se ka amande yɛrɛ kɔni sara amande min b'a daminɛ sefa wari miliyɔn 5 la ni ka taa bila sefa wari miliyɔn 15 yɛrɛ kɔni na ko shisha dili walima a feereli an ka Mali jamana kɔnɔ na o fɛnɛ interdilen yɛrɛ kɔni don maa ma n'i tɛgɛ taara nin ko in yɛrɛ kɔni na k'i bɛ se ka san 1 fo ka taa se san 3 ma i bɛ se k'o kaso kɛ jamana kɔnɔna na wa i bɛ se ka amande yɛrɛ kɔni sara amande min yɛrɛ kɔni bɛ se ka se fo sefa wari miliyɔn 3 yɛrɛ kɔni ma ko ka shisha minɛ k'a bila i fɛ yen nɔ fɛnɛ o fɛnɛ yɛrɛ kɔni interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔ na ne maa o maa tɛgɛ taara nin ko in fɛnɛ na i bɛ se ka kaso kɛ kaso min yɛrɛ kɔni b'a bɔ kalo 3 la ni ka taa bila kalo 12 la ni o bɛ san 1 ma k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ i bɛ se ka amande yɛrɛ kɔni sara amande min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka taa fo sefa wari miliyɔn 2 yɛrɛ kɔni na ko shisha minɛ a publicité kɛli walima a donni b'a la k'o fɛnɛ interdilen don jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa ni maa o maa tɛgɛ taara ko yɛrɛ kɔni na ko sanction bɛ se ka ta ni k'i sɛgɛrɛ fɛnɛ ko e maa o maa i tɛgɛ taara nin ko in yɛrɛ kɔni na i kɔni labilala an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko n'i minɛna a ɲɔgɔn wɛrɛ yɛrɛ kɔni na i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲankili min kun kan ka ta ni k'i sɛgɛrɛ ko peine yɛrɛ kɔni bɛ doubler de arrêté interministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mesure administrative wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ ta ni ka fara nin ko in kan walasa halisa ka se ka shisha interdili ko yɛrɛ kɔni tɔ gɛrɛtɛ an ka jamana kɔnɔna na ko yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na maa dɔw bɛ taa shisha mara yen nɔ walima yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ shisha bɛ min yen nɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko maa ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko ni bolo dara u ka yɔrɔ ka don o don u ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka datugu k'a bɔ kalo 6 la ni ka taa bila fo kalo 12 la ni o ye san 1 ye ko wa n'i minɛla o la ko 1 ni kɔfɛ opération wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara k'i ka yɔrɔ la i minɛna la tuguni yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni i ka yɔrɔ kofɔlen ale yɛrɛ kɔni bɛ datugu pewu a tɛ dayɛlɛ bilen ko shisha minɛ o shisha baaraw ale ni a manɔgɔlan tɔw ko bolo mana da o fɛn o fɛn yɛrɛ kɔni kan opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ halaki an ka Mali autorités fɛ ko wa maa minnu yɛrɛ kɔni ta ye minɛn ninnu yɛrɛ kɔni o tigi de bɛ wari yɛrɛ kɔni bɔ walasa ka se ka fɛn ninnu yɛrɛ kɔni tiɲɛ ni arrêté interministériel min taara an ka Mali ministre caman yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka Mali ministre minnu yɛrɛ kɔni u bolo bila arrêté interministériel yɛrɛ kɔni na o ye lakanako ministre kiriko ministre kɛnɛyako ministre sɔrɔko ministre feerenisaniko ministre fo ka taa se sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka ministre yɛrɛ kɔni ma ko ni ministre nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka décision yɛrɛ kɔni ta wa o bɛɛ lajɛlen u bolo nɔ bila arrêté interministériel yɛrɛ kɔni sɛbɛn na ko ni décision min talen filɛ nin ye an ka nin ministre nin yɛrɛ kɔni fɛ décision yɛrɛ kɔni labaarali ko an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔni dilen don an ka Mali police nationale gendarmerie maaw douaniw feerenisaniko ka service mɔgɔw fo ka taa se OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hala ɲɛnɛw ni maa yɛrɛ de kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ministrew filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ka labaara Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ni décision kura nin yɛrɛ kɔni tali fɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ o kɔni b'a yira an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka Mali autorités halisa olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako tɔ sinsin u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka jamana sifinnakaw fɛnɛ kisi ale ni ko yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali autorités olu bɛ fɛ k'u cɛsiri o ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ o filɛ nin ni ka décision yɛrɛ kɔni ta shisha interdili ko yɛrɛ kɔni kan an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa halisa min yɛrɛ kɔni nin fɛn kofɔlen ye ale kana na min jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ye ni o ye DGCC maaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka contrôle yɛrɛ kɔni fɛ nka DGCC maaw yɛrɛ kɔni tɛ ka contrôle yɛrɛ kɔni kɛ tajimafɛnko dɔrɔn yɛrɛ kɔnɔ u bɛ ka contrôle fɛnɛ kɛ fɛn camanw yɛrɛ kɔni na fɛn minnu yɛrɛ kɔni sɔngɔ fɔra an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ ka contrôle yɛrɛ kɔni kɛ ni ka taa lajɛ n'a sɔrɔ fɛn nin yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ ka labato an ka Mali jamana kɔnɔdenw fɛ o ko hukumu de la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni k'olu taara contrôle caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɛnkayɛlɛli caman na walasa ka se ka taa contrôle kɛ ni kɛnkayɛlɛli nin na n'a sɔrɔ Mali autorités yɛrɛ kɔni sɔngɔ min fɔ ciment yɛrɛ kɔni ni kɛnkayɛlɛli nin yɛrɛ kɔni bɛ ka ciment feere o sɔngɔ nin yɛrɛ kɔni na
anga DGCC ma wera kon ka korofo era kon na kulu yo o contrôle mi era kon ke o contrôle ni era kon na ke sabe nulu bora kala maga fo ko ken kay leli chama be anka mali jamana kon na kulu era kon be ga sima fele songo la songo mi era kon ma fo anka mali autorité era kon fe ko sima ni era kon be ga fele songo chama era kon na min ka chani eta era kon ga fo li ko ka sagani ni wale era kon mi DGCC ma o ya ira ka fo ko ken kay leli fen fe era kon nom na ni ko era kon na kulu ken kay leli bela jine era kon datu ina fa fo no sharia kon na jogomi o mi era kon DGCC ma o kon ya ira ka fo ko na ko era kon ka inta kali sa ubna na continuer contrôle era kon fe anka jamana fantana ni bela jine na wala sa sharia mun mana ta anka mali autorité era kon fe fen do songo lo sharia nga labato ale ni ka fere era kon latige fere kali klembali era kon na ka dankari o kun na ni ka kele ka ba mali fantana ni bela jine na wala bela jine ke kunde wala sa ga amali jamana kon do era kon la kana sisa amete menanga jamana ko fe kibaro yo kon na meta Maroc jamana kon na wakati laban ni yɛrɛ kɔnna a ŋununu kuma yɛrɛ kɔni kun cayara kosɛbɛ bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka kuma minnu yɛrɛ kɔni a kun yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Maroc yɛrɛ kɔni ka farikolola ɲɛnajɛ ministre yɛrɛ kɔni ko ale ye déclaration dɔ kɛ déclaration min kɔnɔna k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Maroc ka dolantanlaw yɛrɛ kɔni ka équipe ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ coupe du monde yɛrɛ kɔni na k'u bɛ ka Maroc yɛrɛ de représenter k'u yɛrɛ kɔni ma taa farafina représenter li yɛrɛ kɔni kama ka sanga ni wale yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min a yirala k'a fɔ ko déclaration yɛrɛ kɔni polémique cayara bɔlɔsiraw kan o ko hukumu de la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni Maroc ka farikolola ɲɛnajɛ ministre ni o ye Mohamed Saad Berada yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko ni déclaration minnu ta mɛ ni ka da ale yɛrɛ kɔni na k'ale ma ni kuma ninnu yɛrɛ kɔni fɔ yɔrɔ si la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Maroc ka farikolola ɲɛnajɛ ministre b'a yira k'a fɔ ko ale ma déclaration kɛ kunnafoni so si yɛrɛ kɔni na déclaration min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni ka ɲɛsin coupe du monde ko in yɛrɛ kɔni ma ko déclaration minnu bɛ ka ta ni ka da ale la ni o de k'a fɔ ko ale ko Maroc yɛrɛ kɔni ka dolantan équipe maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka Maroc de représenter coupe du monde na k'u tɛ ka farafina représenter ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko nin ma bɔ ale da yɔrɔ si la wa b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko maa ŋaniya jugu dɔw yɛrɛ de kɔni ye nin kuma in yɛrɛ kɔni ta ni ka o da ale la ko wa nin kuma min yɛrɛ kɔni talen filɛ ni ka da ale la min yɛrɛ kɔni ale Maroc ka farikolola ɲɛnajɛ ministre nin tɛ ale hakilina ye wa hali nin tɛ Maroc wura yɛrɛ kɔni hakilina fɛnɛ ye Maroc yɛrɛ kɔni ka ko la Mohamed Saad Berada yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Maroc ye ale bɛ waso ni a ka farafinya yɛrɛ kɔni ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na tile kelen ma deli ka maloya n'a ye wa y'a yira k'a fɔ ko kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na tin ale jɛɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni bɛ Maroc yɛrɛ kɔni ni farafina continent jamana tɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko kɔni ye Maroc jɔsenba dɔ yɛrɛ kɔni ye o yɛrɛ de kɔni na ministre kofɔlen ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin kunnafonidilaw ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni utiliser a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko ɲani maa ninnu yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'u bɛ kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni cari u ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka u ka kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ n'a sɔrɔ kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ko kunnafonidilaw ale ni réseaux sociaux utiliser bagaw yɛrɛ kɔni ka baaraw kɔnɔna na u ka nin fɛnba ninnu yɛrɛ kɔni jate minɛ min yɛrɛ kɔni ministre kofɔlen a kɔni b'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni ye nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni nkalon da ale la ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya cari ko donna nataw yɛrɛ kɔni na k'a bɛna na procédure judiciaire yɛrɛ kɔni daminɛ ni maa min yɛrɛ kɔni kun kɔrɔ walasa u filɛ ni ka nin déclaration juguba min yɛrɛ kɔni da ale la u ka se ka ɲakini ka ɲɛsin u ka o wale yɛrɛ kɔni ma Maroc jamana kɔnɔna na yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'a kuma minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ yala bɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko Maroc ka farikolola ɲɛnajɛ ministre yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni Maroc ka équipe ye ko o kɔni tɛ ka farafina représenter coupe du monde yɛrɛ kɔni na k'a bɛ ka Maroc yɛrɛ de kɔni représenter an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko min yɛrɛ kɔni Maroc ka farikolola ɲɛnajɛ ministre k'a yira k'a fɔ ko nin kuma in ma bɔ ale da yɔrɔ si la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn yan ɲɔgɔnna wɛrɛ ma